N y'a f'i ye ko mankanin de bɛ boli ka tɛmɛ kungo kɔnɔ danfɛn bɛɛ kan. Ayi, so de bɛ boli kosɛbɛ. Maa si tɛ se ka so dan boli la. O danfɛn foyi tɛ min bɛ so dan boli la. I nɛgɛ bɔlen don y'o y'o ko kelen y'o y'o sɔsɔli. Ne ma nkalon tigɛ, ne ye tiɲɛ de fɔ. So de bɛ boli ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Denmisɛnninw, a ye kɛlɛ dabila, a y'o to yen. N bɛna ziiri duman dɔ lakale aw ye. Ziiri. Nin kɛra don dɔ la kungo kɔnɔna na, bagan fila kun ye ko 12, olu kun bɛ ɲɔgɔn fɛ, nka u kun tɛ bɛn kuma si. Surukuba, ale kun ye suruku dɔ ye, a kun kɔnɔ kun ka bon, nka fɛn kun t'a kunkolo kɔnɔ. Don o don, a kun bɛ dumuni ɲini na, a kun bɛ fɛn caman fɛ, nka a kun tɛ miiri. Zonzanba, ale kun ye zonzan dɔ kun ye, zonzan tulofarajan. Fanga kun t'a la, nka a n'a hakili kun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Don dɔ tilegan fɛ, u kun sigilen bɛ yiri suma dɔ kɔrɔ. Surukuba y'i kanto zonzanba ma: Zonzanba, kɔngɔ bɛ ne la. Walayi, kɔngɔ bɛ ne la. Zonzanba, kabini dugu jɛra, ma dumuni fosi kɛ. Zonzanba, o y'i ɲɛ kɔrɔta ka surukuba lajɛ. I e ye ko 12, kɔngɔ de b'e la. Hali ni e mana kungo kɔnɔna bɛɛ dun, n b'a dɔn kɔngɔ in t'i bila. O kuma in na, kɔnɔni dɔ nan'i sigi. O kɔnɔ kun bɛ wele de kɔnɔni. A kun ye ko 12, a kun bɛ yɛlɛla mɔgɔw la ka mɔgɔw ka fiɲɛw kɛ ni dɔnkiliw ye. Surukuba ni zonzanba, a bɛ fɛ ka ne dun, nka aw t'a jɔn ka fikili fɔ ye. Diɲɛ bɛ wuli, aw tɛ ne dun. Surukuba y'i ɲin wɛrɛ fiɲɛ kan. Bi kɔni, kɔnɔni, ne bɛ dun. Zonzanba, o kun sɛgɛnnen kun don. Don o don, ko kura de kun bɛ surukuba da kɔnɔ. A wulila ka sɔrɔ k'i kanto surukuba ma: E surukuba, n kɔrɔ, kan'i daji la tiɲɛ yɛrɛ. N bɛ fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ sisan, an bɛ nin kɔnɔni minɛ ka nin kɔnɔni in dun. Surukuba ni zonzanba ye dingɛ dɔ kun sen dugumakolo la, ka yiri filakuru ale ni yiribolo dɔw kun kɛ ka dingɛ in datugu. U taar'u da yirisuma kɔrɔ k'u yɛrɛ kɛ sunɔgɔbagatɔw ye, nka u kun ɲinɛna fɛn kelen kɔ. U kun kɛtɔla ka ja in kun labɛn, kɔnɔnin kun y'u ye. E e e, e m'a dɔn nin ja in cɛ ka ɲi. A ye kinibolo lajɛ, k'i numanbolo lajɛ, k'i ka dɔnkilinin dali daminɛ. Surukuba, i bɛ min? N bɛ n ka ja labɛn na. Zonzanba, i bɛ min? N bɛ n ka ja labɛn na. Surukuba ma keko, zonzanba tulo fila ka ca. Surukuba ma keko, zonzanba tulo fila ka ca. A tilalen a ka dɔnkili dali la, a panna o yɔrɔnin bɛɛ la. A kun bɛ yɛlɛ la sanfɛla la. A tatɔ la, npogotiginin dɔw y'u to yiri sanfɛ ka yɛlɛ daminɛ surukuba ni zonzanba la. Ee surukuba, e ma dɔn i ka nin ja in ka bon. Hali korokara, o tɛ bin nin ja in kɔnɔ. Surukuba dimina. Zonzanba, zonzanba, walayi, n bɛ fɛ ka kɔnɔni dun sisan. N bɛ kɔnɔni dun. Kɔnɔni ye n tɔɔrɔ nin kungo kɔnɔna in na. Bɛɛ tigɛlen don ne la. I t'a sigi sa, kɔrɔ surukuba. N'i peresera kɔnɔni ma, i t'a jabɔ. O dugusajɛ, kɔnɔni nana tuguni. A kun dalen kun b'a yɛrɛ la, nka zonzanba kun kɛlen don ka fɛn dɔ kun labɛn k'a bila a ɲɛ yɔrɔ jan fɛ. Kɔnɔni ye zonzanba sigilen, a kun bɛ n'a fɔ zonzanba kun fari kun man d'a la dɛ. A gɛrɛla zonzanba la. Zonzanba sɔrɔla ka kuma daminɛ. E kɔnɔni, bi n fari man di n na hali dɔɔni. Fanga foyi foyi yɛrɛ tɛ n na. E, i b'a dɔn bi ye donba ye. E zonzanba, mun b'a fɔ k'i ka kekun ka tɛmɛ kungo kɔnɔ danfɛn bɛɛ kan? E de man kɛnɛ. Ee, ja ko an n'a dɔn ka n kun kan. Kɔnɔni gɛrɛla, a kun bɛ panpanni na. O wagatinin bɛɛ la, zonzanba sina k'i pan ka kɔnɔni minɛ n'a tɛgɛ fila ye. Ɔhɔ, nin den minɛnen. Kɔnɔni, kɔnɔni, e laban tɛ, e bɛ laban kɔnɔbara kɔnɔ su in na. Aw bɛ dun bi. Kɔnɔni kun bɛ fɛ ka taga, nka zonzanba kun kɛlen don ka kɔnɔni kun minɛ ka ɲɛ. I delila, zonzanba, n to yen ka taa. E b'a dɔn ne ka dɔgɔn surukuba kɔnɔbara ma. O ni surukuba mana ne dun, a tɛna a fɔ a yɛrɛ, kuma tɛ e ma. Zonzanba, i teliya, an ka nin dun sa, an ka nin dun bani. E surukuba, perese kun, e delila ka kɔnɔ sogo kɛnɛ duntɔla ye n'a ma tasuma ɲini dɛ. U y'u kɛrɛfɛlaw lajɛ, nka tasuma foyi kun tɛ yen. Zonzanba sɔrɔla k'i tɛgɛ ɲɛsin kabakolo ma. A lajɛ surukuba, i ɲɛ bɛ nin fɛn bilenman minnu na kaba nɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, tasuma de don. I boli i ka taa minɛ ka na, an bɛ kɔnɔ jeni sisan. Depi surukuba bɛ ko dɔn fo sisan, a kun ma deli k'a miiri ko tile kun ye tasuma ye. N kɔnɔ, zonzanba, n bɛ teliya, n bɛ na ni tasuma ye sisan. An bɛ kɔnɔni jeni. Kɔngɔba de bɛ ne la. Surukuba ye boli daminɛ. A ye forow cɛci, ka kuluw yɛlɛ, ka taa fo yɔrɔ jan. O bɛɛ la, a bɛ boli la tile kɔ. A senw kun nɔgɔlen, a daji kun bɛ ka bɔ, minnɔgɔ kun b'a la. A kun bɛ boli la, nka a kun bɛ n'a fɔ tile fɛnɛ kun bɛ boli la. Surukuba sɔrɔla ka jateminɛni kɛ. Ale bɛ ka boli tile kɔ, nka o bɛɛ la, tile yɔrɔ bɛ ka janya. Hali a ka segin, a ma segin dɛ. A ko k'a bɛ boli kosɛbɛ tuguni walasa a bɛ se ka segin ni tasuma ye. O tuma in na, zonzanba y'i tɛgɛ dayɛlɛ ka kɔnɔni bila kɔnɔni ka taga dɔɔni dɔɔni. Kɔnɔni, n b'i to i ka taa, nka kana segin an ɲɔgɔnna wɛrɛ kan dɛ. Kɔnɔni lafiyalen sɔrɔla ka taga, nka sira kan, a y'a ka dɔnkilinin dali daminɛ tuguni. Surukuba ma keko, zonzanba tulo fila ka ca. Surukuba ma Zonzanba tulo fila ka jan. Su kun kotɔla kun don. Surukuba kun sɛgɛnna, nka a kun seginna ka na. A da kɔnɔna kun jalen don, senw kun nɔgɔlen don. A kelen k'a ye ko kɔnɔnin tɛ zonzanba bolo tuguni, a kulela. A kun kɛra a kɔnɔ ko zonzanba ye kɔnɔnin dun k'ale to. Zonzanba, i k'o tɛna fɔ k'i ye kɔnɔnin dun ka ne to. Zonzanba y'a yira surukuba la k'a fɔ k'ale t'a dɔn. I mɛnna i ma na ni tasuma ye. Ne ye kɔnɔnin to in kɔnɔnin ka taga. O fɔlen, surukuba kulela. O ma bɛn surukuba ma hali dɔɔni. Npogotiginin minnu tun bɛ ka yɛlɛ u la kabini sɔgɔma, olu yɛlɛl'u la tuguni. Surukuba kulela. I kun bɛ se k'i to kungo fan dɔ in na ka surukuba kulemankan mɛn. Zonzanba yo ale de bɛ gaɲɛ hakilimakow la. O k'a sɔrɔ a ma faganako kɛ. Aw ɲɛ b'o la denmisɛnninw, fanga tɛ gaɲɛ kuma bɛɛ. Fɔ k'aw miiri de k'a dɔn k'a fɔ ko hakili ye fɛn ye, fɛn min bɛ mɔgɔ nafa i ka diɲɛnatigɛ bɛɛ kɔnɔ. N ye n ka ziiri ta yɔrɔ min, n y'a bila yen.